Ka bɔ Sikaso ka na Bamakɔ wala ka bɔ Bamakɔ ka taa Kuremale, walasa o ka se k'a lanɔgɔya, an bɛ bɔ sira dɔw de kan, sira belebelew, ka an ka tagaliw ko olu lanɔgɔya, n'a bɛ fɔ a ma tubabukan na ko autoroute. Autoroute, an bɛna o de ɲɛfɔ aw ye bi an ka manden kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan. An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye. N'a fɔra ko autoroute, o bɛ wele cogo di an ka manden forobakan na? O de ye an ka bi ɲɛfɔli dakun ye. Autoroute, tubabuw ka kan na, auto ani route. Auto ye bolimafɛnw bɛ boli sira belebeleba min kan. O bɛ fɔ cogo min na an ka kan na, an b'a fɔ o de ma ko fondo. Fondo, ale ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bila ɲɔgɔnma siraw belebelebaw de ye, min bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn nasɔrɔ teliya la, nɔgɔya la, ka sɔrɔ gɛlɛya foyi ma don a la. A bɛ fɔ autoroute de ma an ka kan na ko fondo. O la, an ka foli bɛ an filɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen. Ni nin diyara i ye, i fɛla fɔ a kan, i k'a lajɛnsɛn, i k'a kanu. I bɛ fɛ an ka kumaden min ɲɛfɔ i ye, i k'o fana bila fɛlafɔ yɔrɔ la. An bɛna olu ɲɛfɔ aw ye nata.